Steven Wolf le bahaw abismilaka donc war kononi aka bakuru bawi. Communauté musulmane des soufis du Mali kunu uye festival Maulid Nabawi samba fla santa ani wolonvla huye a Mauludu Kurubo Karike Star Omnisport Murubo Keitala ani kafra ela Cheikh Soufi Bilal aka Tijaniya Khalifaya Joyro ale nisoja kunyawiye ni mo pera min bolo dara kunu Egypte ka uka misiri kono mimbe Egypte ni koronche akara sabu ka ma keme fla ani bisaba ani duruka ubona unila ani ma keme yirika nika ulu sobokoro bana ni kasara mi sobokoro buena kamine 11 septembre temene kofe Amerique ka ufi muso ka toroli anu ka binkani hokum konona bi kera don kere ne jien tomba fe ninga uke tashiblaika an nyeshi muso ka kokoroma don haklinauma Communauté musulmane des soufis du Mali Djekuluba ani kafra akram Robaka El Hadjo Khalif Cheikh Soufi Bilal kunu juma uye ulika joke miye nyina samba fla santa ani wolonvla mauludu ka akurumbo kare mi fene bena mi kalo juma fole frafin kalo mim ye alakira Muhammad alinka bangi kalo o feli kilin bena ni mauludu fene ale kurumbo karli Star Omnisport Murubo Keita kolonana juma Mauludu samba fla santa ani wolonvla no betalike kira ka bangila kishini nema bayi o nyebla baro onana sigi senka anga ni dine tomba infeni anka ma communauté musulmane des soufis no sufu ka jekulu bayi CMS Mali ni ya jatemine akene ka ma ba chaman tumbe ka damne shekne jawarama kata se bamako dugutigila kaw oluka chidew ma no turla kawye o fana tumbe akene ka Mary Keita ale fana tumbe akene ka kata se murudu ka chidema nunu bela jelen yira akene ka farkolo nyanaje be ke dulanci kena musanfe no Sad Omnisport Murubo Keita olu fana ka chidem fana tumbe akene ka kata se Scout Al Ajira markuri kawfe olu ka maw fana tumbe Faba kono ya noi Bamako ye Mauludu labemba o nyema fana tumbe akene ka fo kata se festival Mauludu ma a nyema o fana tumbe kata se parfait dinama Soufi muso oluka chidon tumbe akene ka kata se ma ba chama ma nunu bela jelen yira nin kenen kan ni festival Mauludu takalaje a bara sigira sengan kunu jumado ani do muye talike nywana oye kalo juma foloi fokata se El Hadj Cheikh Soufi Bilal Diallo ni ale sufu ka nyama baye bi o ka kalifaya tasan o sankumbe ano fana nyambe sabla El Hadj Cheikh Soufi Bilal Diallo aka kalifaya amata ka fo ko akada ide ma do di bora fo Senegal no Cheikh Ibrahima Niassi ka maye kana fanya na ka fo ko ale ya ye aka sugo konna la Cheikh Ibrahima Niassi fogata se Cheikh Amar Tianima olu ya yira ka fo ni no la blabo olu la dugukolo sanfe bi o de ye El Hadj Cheikh Soufi Bilal Diallo o ya soro kabiri ala ka da amadeli ka ye amadeli ka tome no sugwente ola anana o bonyata ka di ibai ka fo El Hadj Cheikh Soufi Bilal Diallo ma o sankumbe o de fana tun kunyi ni nanaja ingene ka ni ya jete mine ibai ka fo sufu o koni bonya masegin ke ka duo ke bela jeleni Mauludu nyina ubina kuma munka o ye sufiya di ni ye sufiya ta kala je ibai ka fo dusukun sanumaya do kamala se alama la Sheikh Maiga noy bangonin ka uga demandi ale kumata aye fulita ka bela jelen segere ki dado kalfaya ere ma no kalfaya taraka di El Hadj Cheikh Soufi Bilal Diallo ma kalfaya ay dado la ko bela jelen yafan to ko danyere la radio la ambe to ko danyere la télé la ambe to ko danyere la journal la nani to ko karamo ko babu do bora force ni gal jamanaka karamo ko babu do adoni no je fantan nani be tasebe ka sebe na ka tigelo bilala to ale ya mariara de kana to Cheikh Soufi Bilal to Cheikh Ahmed Tidiane no na bilalo dugukolo ka
amu n'o ye i b'a ye k'a fɔ paix universelle olu ka ciden ye n'o ye parfait denay ale nana kuma k'i da don El Hadji Seck Sufi Bilali Jalo a ye baara mun kɛ bɛn ani kelenya ani ɲɔgɔn minɛ o ka sabati an ka jamana kɔnɔ a y'o ɲɛfɔ ni maa bɛ bi ko mun kelen don k'i cɛsiri a baara la k'a sɔrɔ a ma kɛ tɔgɔ ɲini kama a ma kɛ nafolo kama o maa dɔ ye El Hadji Seck Sufi Bilali Jalo ye. Bon, kun min ye n se yan parce que Seck Sufi Bilali o ye an ka ambassadeur de paix. Ambassadeur de paix n'a bɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan an bɛ ye o kɛnɛ kan parce que an bɛ ka bɛn sabati diɲɛ kɔnɔ donc a ka kɛnɛ ye bɛn kɛnɛ donc o de kosɔn an nana ka na an bolo don a fɛ pour que an bɛ se ka bɛn baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na. San o san ne bɛ kɛnɛ kan yan. Bon, ne ye fɛn min ye remarqué parce que Seck Sufi a bɛ baara min na a n'a ka dusu ye a ka dusu je sais pas comment je vais expliquer ça. Voilà, donc son cœur, le degré de son cœur, ka taa jama fanfɛla la ka jama kafo ni k'a yɛrɛ saraka ka di mɔgɔ ma, c'est ce que j'ai remarqué. Bon, n ka folikan min bɛ ka di aw filɛbaga ma n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko nin kɛnɛ in ye bɛɛ ka kɛnɛ de u kan ka na Sufi ka baara lajɛ a bɛ ka bɛn baara cogoya min na bɛn dɔrɔn tɛ kuma ye bɛn ye kɛwalew de kɛwale minnu bɛ to mɔgɔ dusu la o de ye bɛn ye donc a bɛ k'o baaraw de kɛ o de kosɔn n bɛ mɔgɔ wele bila mɔgɔw ma u fana ka na lajɛ a fana b'u sɔn hakili la voilà. Merci beaucoup. O fana bɔlen kɔfɛ Bamako dugutigilakaw n'o ye turulakaw ye olu ye kuma ta ani ɲarilakaw olu ka ciden o ye kuma ta a y'a yira k'a fɔ a bɛ foli kan ta ka El Hadji Seck Sufi Bilali Jalo sɛgɛrɛ sabula u jɛra i b'a ye k'a fɔ diinɛ de kan u jɛra silamɛya de kɔnɔ wa u ka jɛ kɔnɔna la u ma fɛn ye El Hadji Seck Sufi Bilali Jalo la k'u bɛ tigɛ a la mun na wa a y'a yira a ka kuma kɔnɔ k'a fɔ El Hadji Seck Sufi Bilali Jalo n'i y'a ta k'a lajɛ a ye wulikajɔ mun kɛ walasa bɛn ka sabati an ka jamana kɔnɔ yan o ma dogo maa si la. El Hadji Seck Sufi Bilali Jalo yɛrɛ a ye kuma ta n'olu ye kuma ta u bɛ Ala fo ka Ala barika da ka tila ka Ala ka bonya k'o yira bɛɛ lajɛlen na. El Hadji Seck Sufi Bilali Jalo Sufiw ka diinɛ ɲɛmaaba a nan'i da don cɛba dɔ la n'o Cheikh Amadou Bamba ye o ye wulikajɔ mun kɛ maa minnu tun bɛ a kɛnɛ kan a bɛɛ ka kuma kɔnɔna la u nana u da se fɛn caman ma k'o ɲɛfɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين وصلى الله على سر كلم الجبار والمدد رباني المتفيدة ونور كلام ويساتي الذي بين يديك نور حد محمد صلى الله عليه وسلم آمين. إناف محمد صلى الله عليه وسلم طيفة دو محمد كو أكرا لدي لا مكا ألالا فسبا ألاك يا فميني يا كاليلا وألاك لدي ما كسيكا لمنيا فووي شك أحمد بامبا يو كلين دي فو أكو أو منو نغني يا كاكراموي مي يا فرانتو ينبغو ما نياني أو فنفا أكا يا فاوما kokora ko tigi fɛ ka baye taye mun ye bilen ayiwa wala Ahmad Bamba ko tɛ se ka fɔ ka ban u ka délégation caman bi yan an b'u fo silamɛw an bɛ baara dɔ de daminɛ na n'o o ye mawuludu ye a bɛ dɔgɔkun kelen de kɛ anw fɛ o dɔgɔkun kelen kɔnɔ fɛn caman bi kɛ kosɛbɛ an ka balontannaw minnu yɛrɛ ka tirage bɛna kɛ sisan pele fɛ an b'a ɲini pele fɛ a ka gɛrɛ ani ka fara an ka sportifu ka jeliba kan inshallah u kana tirage kɛ ni balontanna minnu kan ka balontan kɛ an bɛ foli kɛ aw bɛɛ ye directeur min bi stade kɔnɔ Mayiga a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ sufi kalanden ni kanubagaw bɔra yɔrɔ o yɔrɔ an ka foli bɛ nin kelen kelen nin kɛnɛ in kan a kun cɛra ni kuranɛ kalan de ye ani duwawu k'o ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ
mawludu mun bena boloda communauté musulmane de Sufi maaw fɛ a bena daminɛ nin kalo n'o ye novembre kalo o tile 30 ka taa kun cɛ décembre kalo tile 7 la duwawuba o bɛ kɛ décembre kalo tile 8 an ka dolanci kɛnɛba mun be ni an ko ma Sadu Oni Sport Modibo Keita sugu kura kɛrɛfɛ. hali bi an ka jamana kɔnɔ diɲɛ kelenya tɔnba ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ an fɛ yan n'u bɛ wele ko casque bleu o maa 4 bɔnna o ni la ka fara an ka finitigilaka maa 1 ɲɔgɔnna kan bingani 2 la min bolo dara an ka jamana sigida dɔ la o kɛra sababu ye ka maa 20 ɲɔgɔnna ni ka o sɔbɛkɔrɔ jugu bingani wale fɔlɔ mun kɛra sɔgɔmada fɛ Menaka mara la n'o bɛ tali kɛ Mali baniyanfan ka taa a kɔrɔnyanfan fɛ a kɛra sababu ye o ni ka maa 3 n'u ka kɛlɛkɛcɛ ye ko olu bɔnɛ u ni la ani Mali sɔrasi kelen o la a yira k'a fɔ maa 16 ɲɔgɔnna n'o ye o ni ka kɛlɛkɛdencɛw ye fo ka taa se u ka maa 1 ma n'o tɛ i b'a ye k'a fɔ kɛlɛkɛdencɛ n'o ye civil ye olu nana jogin nin ko in kɛnɛ la Mali sɔrɔsiw olu ka maa 1 mun bɔnɛra ani la an'u ka maa 1 mun jogina olu kɔni y'a sɛbɛnciya k'a fɔ ko ni bingani wale in taara ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ni mara in na ko olu de sɛgɛrɛ oni ani Mali sɔrɔsiw de tun kelen don k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka larawali kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na a kɛra yɔrɔ mun na an ko a ma Ndeliman a kɛra o fanfɛlaw de la bamanci ninnu caman fana olu bɔnɛra u ni la dɛ wa u ka maa caman fana jogina MINUSMA olu kɔni m'u da se k'a fɔ u ka maa minnu bɔnɛra u ni la u bɛ bɔ ni jamana in de kɔnɔ nka n'i y'a jateminɛ u ka maa minnu tun bɛ ka larawali kɛ olu ye Niger kaw ni Togo kaw de ye bingani wale filanan nana kɛ ka taa ka MINUSMA maaw sɛgɛrɛ o kɛra i b'a ye k'a fɔ tile camancɛ yɛrɛ la an ka jamana baniyanfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ mun bɛ yen ni an ko ma Douanza n'o bɛ jamana camancɛ fan fɛ a kɛra sababu ye o ni ka maa 1 k'o bɔnɛ ani la u ka maa 3 ko olu fana sɔbɛkɔrɔ jogin o ni an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nin ko in kɛlen u wulila ni maa ninnu kama k'u gɛn walasa u bɛ se ka dankari kɛ u la cogo min na sabula u y'a yira k'a fɔ ni maa ninnu ka bingani wale ye a sira ka ca kosɛbɛ n'i y'a lajɛ u ye mugujugu ani lanserokɛti olu de ci. Egypte kaw fɛ mugu pɛrɛnba bolo dara olu ka jamana kɔnɔ Egypte ni kɔrɔn cɛla la u ka misiri kɔnɔ min kɛra sababu ye ka maa 200 ani maa 35 ka u bɔnɛ u ni la o kelen kɛra sababu ye ka maa 100 yirika ni ka u sɔbɛkɔrɔ jogin ni mugu pɛrɛn in senfɛ kibaruya y'a jira k'a fɔ nin ye kasara ye min kɔni sɔbɛkɔrɔ bonyana kabini 11 septembre min kɔni tɛmɛna Ameriki kaw fɛ a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɔlɔ. wale mun kɛra nin ye a kɛra kunu jumadon ka taa ka misiri dɔ sɛgɛrɛ Egypte kɔrɔnyanfan na bingani wale in a yira k'a fɔ maa 200 ani maa 35 ɲɔgɔnna olu de bɔnɛra u ni la maa 100 bonyanko olu jogina ni bingani wale mun i b'a ye k'a fɔ n'a ɲɔgɔnna dɔgɔyara diɲɛ kɔnɔ kabiri septembre kalo tile 11 tɛmɛna bɔra la o la ni bingani wale a ma sɛbɛnciya jɛkulu fɛ mun y'a yira k'a fɔ ko nin ye olu ka kɛ ye nka bɛɛ lajɛlen kɔni kelen don k'i ɲɛsin bamanciw de ma minnu b'u dugu silamɛya diinɛ kɔfɛ ka bingani wale ta ka maaw sɛgɛrɛ ko olu ka waleya don nin ko in kɛra o y'a sɔrɔ maaw b'u ka juma seli de la u ka misiri mun bɛ yen ni an ka ma Al-Horaïda no o bɛ Bir Al Abdel mara la ani Argentine ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 40 a b'o o tilebi yanfan fɛ n'o bɛ tali kɛ Sinayi baniyanfan olu ka faba la a yira k'a fɔ maa 200 maa 35 olu de bɔnɛra u ni la maa 100 ani maa 9 olu jogina u ka jamana ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi ale ye layidu ta k'a fɔ u bɛna ni maa ninnu jaabi ko u fana na maa caman faw la minnu ye ni bingani wale in kɛ u ka sɔrɔdasiw ani u ka lakanatigilamaaw ye n'o ye polisiw ye ko olu bɛna maa minnu bɔnɛra u ni la k'olu tajuru sara kuma minnu na fɔ jamana ɲɛma fɛ ni dun y'a jateminɛ u ka ɲɛmaw kɔni y'a yira k'a fɔ tile 3 u bɛna o de kɛ tasi bilala k'a ɲɛsin u ka maa minnu bɔnɛra u ni la n'a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ kosɛbɛ bingani wale mun n'o bɛ ka kɛ u ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn u ka misiriw la o la jamana tile 3 ɲɔgɔnna u bɛna o de kɛ tasi bila ye k'a ɲɛsin ni maa 200 ni maa 35 minnu bɔnɛra u ni la misiri kɔnɔ ka kɛ tasi bila ye k'a ɲɛsin olu ma. bi ye don min ni diɲɛ kelenya tɔnba ye a don ta ni ka kɛ tasibila ka lase
dantɛmɛ wali ani binganikɛ wali min bɛ ta ka lase musolakaw ma ni ka o bali ni ka o wulikajɔ o baaraw bolodara ka bɛn ni bi nɔfɛburu kalo tile 25 ye. Tile caman sigilen don diɲɛ kɔnɔ ni wagati laban ninnu kɔnɔna la don fana bɛ tariku kɔnɔna la don minnu n'o olu ɲinama ko olu kɔ walima i b'a ye k'a fɔ u ma faamuya kosɛbɛ n'i y'a ye olu ye nɔfɛburu kalo tile 25 ta k'o kɛ don ye don minnu ka kuma o kan bingani wale mun bɛ ta ka musow sɛgɛrɛ a ma kɛ kunfɛ ten ko ye yala yirala k'a fɔ ka bɛn san 1960 ma sira mun bɛ tali kɛ République Dominicaine sira kan muso 3 n'o ye i b'a ye k'a fɔ Minerva Patria ani Maria Teresa Mirabal la olu nana bɔnɛ u ni la o don olu bɔnɛra u ni la togoya mun na u su nana ye ayiwa tiɲɛna i b'a ye k'a fɔ a kɔni kɛra maɲumako dan ye o de senfɛ san 1999 waati o ni mun ye jɛkulu mun sigilen don ka bɛn sabati diɲɛ kɔnɔ u nana sariya dɔ ta k'o ka nɔfɛburu kalo tile 25 kɛ don ye diɲɛ kɔnɔ n'o don bɛ tali kɛ bingani wale mun bɛ ta ka musow sɛgɛrɛ o kɛlɛli la o la kuma dira musow ma u ka se ka u ka hakɛw ɲini cogo min na diɲɛ kɔnɔ wa u nana nin don ta walasa bingani wale mun n'o bɛ ka ta ka musow sɛgɛrɛ bɔlɔn kɔnɔ u ka baarakɛ yɔrɔw la ka taa se i b'a ye k'a fɔ mobili ta yɔrɔw ma hali u ka furusow kɔnɔ o bɛ se ka dabila cogo min na o la Faransi jamana ɲɛma ale ye laseli dɔ kɛ bi sibiri don nin don in bonya kama k'a ɲɛsin bingani wale mun bɛ ka ta ka musow sɛgɛrɛ a bɛ se ka kɛlɛ ka se a dan na cogo min na Faransi jamana ɲɛma a ye hakilinajigin kɛ k'a fɔ ko sariyaw dɔ bɛ ka sigi sen kan k'a ɲɛsin ni bingani wale kɛlɛliw ma bingani wale mun i b'a ye k'a fɔ n'o bɛ ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase musow caman ma o la a y'a yira k'a fɔ o sariya ninnu kɔnɔna la Nicole Belloubet ani Marlène Schiappa olu kɔni kelen don ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ sariya in bɛ se ka lafaamuya cogo min na ayiwa a yira k'a fɔ san 2018 a kalo 6 fɔlɔw kɔnɔna la u bɛna a baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan a y'a yira k'a fɔ wa o fana bɔlen kɔfɛ u kelen don ka fɛɛrɛw caman sigi sen kan musow ka laɲini bɛ se ka sabati diɲɛ kɔnɔ cogo min na. Farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na Lyon ale tun bɛ demi-finalisiw fɛ u ka saison tɛmɛnen na nka Zeyna Ligue Europa 16e de finalisiw a bɛ olu cɛla an bɛ waati min na i n'a fɔ bi. Lyon ni dolanci in kɔnɔna na u ni Limassol olu de dolan fanba tan Limassol kɔni ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo si la Olympique Lyonnais wa jɔrɔ ko kɛlɛ la u ni Atlanta Bergame de bɛna o kɛlɛ kɛ n'o ye jɔrɔ fɔlɔ kɛlɛli ye sabula olu ye sebaya sɔrɔ Everton kan u ka dolanci laban mun nana boloda Lyon olu tun kan ka sebaya sɔrɔ walasa u ka taa Ligue Europa o 16e de finale kɛnɛ kan wa u sera k'o kɛ Bruno Genesio n'o y'u ka degekaramɔgɔ ye a n'a ka cɛdenw tiɲɛna u ye dolan mun tan dolan in i b'a ye k'a fɔ a tancogo ɲɛna kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ dolanci daminɛ gɛlɛyara u bolo dɔɔni sabula Bertrand Traoré ale nana jogin a kinberekun na dolanci daminɛw la nka u bɛɛ n'a ta Lyon u nana wulikajɔ bɛɛ lajɛlen boloda ka se ka cɛlu dɔ la ma o ka cɛlu fɔlɔ o sera ka lama maa mun sababu la o ye Jakabi ye o y'a sɔrɔ ale labɛnnen don camancɛ yan fan fɛ kosɛbɛ a ye cɛlu laduma a kɛra 1 ani karangolo sanga 29 kɔnɔna la Lyon hali bi i b'a ye k'a fɔ u ka wulikajɔ senfɛ Limassol olu ka kɔfɛmaaw ɲinar'u yɛrɛ kɔ dɔɔni u nana i b'a ye k'a fɔ cɛlu filanan don n'o ye Lyon ye k'a sababu kɛ Memphis ale ka cɛsiri dɔ senfɛ n'o ye i b'a ye k'a fɔ Pays-Bas olu ka dolancila dɔ ye a y'a di Fekir ma Fekir o y'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ o bɛ poto filanan na o fana nana mun ye i b'a ye k'a fɔ Limassol olu ka kɔfɛmaa mun bɛ yen n'o ye Chiportika ye a kɛrɛnkɛra u ka jɔ kɔlɔsiba ayiwa ko o suɲɛ ka na cɛlu in don a kɛra 2 ani kanangolo ye o sɛgɛnlafiɲɛbɔ bɔlen kɔfɛ Olympique Lyonnais olu kɔni ye i b'a ye k'a fɔ u fari fa dɔɔni nka o bɛɛ n'a ta i b'a ye k'a fɔ u nana cɛlu sabanan sɔrɔ Mariano ale de ye dolan dɔ sɔrɔ ka bɔ Aroua fan fɛ o ka baara ɲuman kɔfɛ ka sɔrɔ k'o cɛlu in don a kɛra 3
ani kanangolo ye sanga 67 kɔnɔna la an b'o la Lyon ayiwa i b'a ye k'a fɔ u ka wuli ka jɔ nana bonya tuguni k'a sababu kɛ u ka denmisɛnnin mun bɛ yen n'o ye Misiane Mawolida ye ale nana cɛlu dɔ sɔrɔ k'o don o kɛra 4 ani kanangolo sanga 90 kɔnɔna la o la Lyon u y'a yira u yɛrɛ la k'a fɔ k'u dan bɛ u yɛrɛ la u ka dulanciba dɔ bɛ yen o nafa ka bon kosɛbɛ o ni i b'a ye k'a fɔ OGC Nice ni ɲɔgɔn cɛ Faransi olu ka Ligue 1 kɛnɛ kan u b'o labɛnw fana la wa nin ye danaya de talen ka da u yɛrɛ kan koyi sani o dulanci cɛ. Tivianor filɛbagaw ni de kɛra u garijɛgɛ ka bi dɔn kibaru kɔnɔ an bɛ foli ni bɛɛ ma sigita ka u sɛgɛrɛ a ka filɛliko ɲuman an b'a fɔ ko aw ka mɛn ni ɲɔgɔn na sigida wɛrɛ